Biye juma ye octobre kalo tile saba san ba fila ani mugan ani duuru an balima Sherifula teri filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'aw bisimila ka jabarani so mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye Tezara maaw olu bɛ ka u ka dɛmɛ sinsin alisa ka ɲɛsin denmansaw ma ni k'u dɛmɛ ni denmisɛnninw ka kalantan minɛnw ye k'o ta k'o d'u ma kalantan in hukumu kɔnɔna na ni zen ta o ɲɛsinna kalanso Mamadu Sari o kalandenw ni ma mɛnɛ kura Bamako sigida filanan o kɔnɔna na Sherifula jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Bubakar Traoré olu de tun b'u nɔfɛ u y'an sama minnu na an ka jɛkulu ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ Duguma kalanso denmisɛnnin 100 olu de garijigɛla ni dɛmɛ na ka bɔ Tezara yɔrɔ ka ɲɛsin kalandenw ma minnu bɛ groupe scolaire Mamadu Sar numéro 2 la Medina Kura ni dɛmɛ ye sakiw ani kayo ani bikiw ani denmisɛnninw ka kalanko minɛmisɛnninw caman wɛrɛ minnu bɛ a saki kɔnɔ ni dɛmɛ bɔra société Tezara yɔrɔ ka ɲɛsin u ma ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin masaw ma min bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ denmisɛnninw ka kalanminɛn koɲaw na ka da gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan ni o dogolen tɛ maa si la ni waleya min kɛra Tezara maaw fɛ a jara kalanso ɲɛmaaw ye u ye wale ɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin Tezara ɲɛmaa ma a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sakini a kɔnɔna fɛnw ka ca couleur b'a la ardoise b'a la livre b'a la cahier b'a la a diyara an ye a diyara somɔgɔw ye parce que somɔgɔ caman bɛ yen ni ekɔliden 4 5 b'i bolo k'a fɔ k'i bɛ saki san ka musakaw bɛɛ bɔ a bɛ gɛlɛya donc ni ye dɛmɛba de ekɔliden somɔgɔw ma ni ye dɛmɛba de an yɛrɛ ekɔli karamɔgɔw ma parce que nin bɛ kalan de sabati nin bɛ denmisɛnninw ka ko ja u bolo nin fana de ka di ekɔli karamɔgɔw ye nin fana de ka di directeur d'école ye pour que kalan ka ɲɛ sɔrɔ nin wali ɲuman kɛba kɔni ala de b'a sara ni fɛn fɛn kɛ ɲumanya la ala b'a sara ye a diyara an ye a diyara ala ye ala k'a sara fɛn min ye Tezara ye a société ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ nin waleya min filɛ u bolo a bɛ senna a bɛ waati bɔ nka nin ye u siɲɛ fɔlɔ ye ka se nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye groupe scolaire Mamadu Sari ye Medina Kura wa k'u bɛ ala deli nin ka k'a fɔlɔ ni kana kɛ a laban ye. ni an ye cap de hippodrome commune 2 la an ye hippodrome kabu de ta donc an bɛ Madu Jara numéro 2 la pour la donation des kits 200 kits scolaires première année deuxième année an ka PDG Solomane Fofana ale comme a y'a kɛ an n'aw yɛrɛ ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a y'a kɛ comme fɛ commune tɔw la cogo la bi tun ye commune 2 ta ye donc ale y'a dabɔ vraiment se tɛ minnu somɔgɔw ye k'u dɛmɛ ekɔli ta in na san o san a b'a kɛ bon nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka commune tɔw don a la an b'a kabili Jelibugu ni Kayi Seku Kita ani Kati an b'a k'olu la mais zen na n'ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ an bɛ kabu caman don a la commune ko Bamakɔ kɔnɔ district kɔnɔ n'ala sɔnna u ka dugawu kɛ Solomani ala ka société in ta ɲɛ dɔrɔn an b'o de ɲini u fɛ quoi vraiment. Centre d'animation pédagogique hippodrome na ka bɔ Bamako sigida filanan na olu kɔni ɲɛmaaw ye ka nisɔndiya yira nin baara in kan ni ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin société Tezara ɲɛmaa ma a n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen nin minɛn kofɔlenw dili ka taa se forobajata ma o de kɛra ka baaraw kun cɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na kan kunda Côte d'Ivoire jamana ale o kan kalata baaraw Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na n'u bolodalen n'u ka bila octobre kalo tile 25 nata la san 2025 o hukumu kɔnɔna na u ka cakɛyɔrɔ conseil national de sécurité o maaw ye laseli dɔ kɛ ka bɛn ni alamisa ye octobre kalo tile 2 ko muɲuku maɲaka wale minnu bɛ ka kɛ ka sanga ni fangasinamatɔnw ka cɛbɔw olu balili ye k'u kan bɔ kalafili in na ko o muɲuku maɲaka wale ninnu bɛɛ ka jɔ ni waati in na fɔlɔ Sherifula jabaraniso tɔgɔ la yasa an ka faamuya ka se ka bonya kunnafoni tɔ la Kafinɛ Bacili ale bɛ walawalali kɛ a kun kan. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ munjugu maɲagaw ni nisɔngoya taamaw balilen don fo jamana ɲamasigi kalata ka tɛmɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ denw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔnw fan fɛ u dusukun tɔɔrɔlen don ka bɛn jamana ɲamasigi kalata ɲɛbila in ma jamana ɲamasigi kalata min ni a kan ka kɛ nin kalo in yɛrɛ la a tile 25 o de kama kunnafoni dira conseil national de sécurité fɛ ni o ye lakanako ɲɛmɔgɔyaso ye ka jira k'a fɔ nisɔngoya taamaw ka bɔ ka dugu bolonfurancɛw minɛ ko nisɔngoya jira danb'a yɛrɛ ye ko balilen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni dira alamisa octobre kalo tile 2 janko nisɔngoya bɔli minnu ni olu labɛn bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔn jɛkuluw ka cɛbɔ minnu ni bankɛra olu ka kamoli gafe la ka jamana ɲɛmaaya ɲini o dusukasi min bɛ fanga sinamatɔnw na u b'a fɛ ka bɔ ni k'o de murutili kɛ nka bɛra ta conseil national de sécurité a ye nisɔngoya taama bali k'a fɔ a ti daga jamana kɔnɔden ye fo kalata ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka dugu bolonfurancɛ minɛ a bɛnkan taara ka sanga
ni jamana ɲɛmaasigi kalata cɛbɔw ka kanboli gafe liste définitive des candidats o boli ka cari jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel fɛ ka tila ka labana k'a jira k'a fɔ cɛbɔ minnu ni olu tɔgɔ bɛ listi kan ko wote bɛna kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana ɲɛmaa sugandi o cɛma barisabu ka daa kan kanboli dagara olu de ye minnu m'u yɛrɛ ye kalata gafe liste des candidats kan olu ka daa la k'a fɔ u sen tɛ jamana ɲɛmaasigi kalata cɛbɔya la wa nisɔngoya gafe tɛ se ka bila min bɛna to u ka lahalaya bɛna lajɛ kura ye ka se k'u fara cɛbɔw kan ko kɛcogo tɛ o la o de kɛra sababu ye ka ɲuguɲugu lawuli ni ɲagaɲaga ye fanga sinamatɔnw fan fɛ nisɔngoya jiraw dusukasi kuma fɔw o bi sen na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jamana faamaw yɛrɛ u jɔrɔlen bɛ ni fɛn min ye bi basigi kana na tiɲɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ barisabu ka daa kan fanga sinamatɔnw u bɛ ka sinikan kumaw fɔ ani ka kunnafoni kuntanw di ko min y'a to ban kɛra u ka kanbɔli gafew la jamana maa ɲɛmaw kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw sigi sen kan walasa kalata in ka se ka kɛ basigi kɔnɔna na ani lakana fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔnɔ lakanabaga maa ba 44 olu de bɛna wuli ka jɔ kɛ ka dugu kɔlɔsi ka dugudenw kɔlɔsi ka kalata yɛrɛ kɔlɔsi baasi foyi kana nata bɔ a la o n'a ta bɛɛ lajɛlen fanga sinamatɔn jɛkulu belebele fila olu kun kɛn bɛ ka labɛnw sabati k'a fɔ ka bɛn ni sibiridenw ye u bɛna na murutili dɔ kɛ ni ka dugu bolonfurancɛw minɛ walasa k'u ka nisɔngoyaw jira min na ban kɛra u ka kanbɔli gafew la ani k'a ɲini fana sigikafɔ dɔ ka don ba la jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u fɛla ye min ye u ka se k'o di nka bɛra ta o labɛn min bolodalen don fanga sinamatɔnw fɛ k'a fɔ u bɛna bɔ k'a ɲini sigikafɔ ka kɛ o balila barisabu ka daa kan a fɔra bɛɛ ye ka jɛya Conseil national de sécurité fɛ ko nisɔngoya bɔli tɛ yen fo k'a fɔ jamana ɲɛmaasigi kalata kuncɛra a siga bi jamana faamaw la k'a fɔ fanga sinamatɔnw b'a fɛ ka nin de kɛ u ka kun ye walasa ka basigi tiɲɛ ka fiɲɛ don kalata labɛnkow la am segin na Bamako faba kɔnɔna na ya kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Kayi Mopti Tombouctou ani Gao tɛmɛnen kɔfɛ a Mali jamana kɔnɔna na Niamey ni o ye kɔkana jamanaw ye Niger faba u bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Sky Mali maw u ye u ka sanfɛ sira kura wɛrɛ bɔ ni o bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan Bamako Abidjan a kɛnɛdayɛlɛn baaraw yɛrɛ u sigira u fɛ ka bɛn ni arabadon octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 Côte d'Ivoire olu ka pankurunjigi kɛnɛba min tɔgɔ dalen don u ka jamana ɲɛmakɔrɔ la Félix Houphouët-Boigny Port-Boucaw feno o kɛnɛ sanfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in yɛrɛ a tun seriyali min maaba caman fɛ u dɛmɛba jɛkuluw b'o la fo ka taa se fanga bonda marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali taw fo ka taa se Côte d'Ivoire taw ma a kɛnɛ kan Serifila Jabaramuso tɔgɔ la maa minnu ye sira in kɛ ka bɔ Bamako yan k'u kuda Abidjan ka pankulu kɔnɔna na u nɔfɛ o ye Hal Amidou Badini a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali de u y'an sama ni mun ye an ka jɛ k'o seriya ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛma Modibo Keita tɔgɔ la aéroport senu kan fɛ fɛn min ye tariku kura ye o bɛ ka sɛbɛ jamana in pankuruko binankun kan avion boli kɛnɛ kan pankuru mun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Sky Mali labɛnw bɛ sen na yaasa Bamako Abidjan Bamako k'o baaraw nun don labɛnw bɛɛ sabatilen kɔfɛ taamadenw fɛ fo ka taa bila lakanako o jalatigɛli la Sky Mali taamaden kun fɔlɔ o ye bisimila minɛ pankuru in kɔnɔ nisɔndiya ani baara ɲɛdɔn kɔnɔna na pasagew cɛla kunnafonidila caman fo ka taa bila Mali minisiri kɔrɔ la mun ka ca kun bɛ ɲɛsin tungarakɛw ma u bɛ an ka jamana yɛrɛ capitale dɔw bɛ i ko Kayi Tombouctou Gao Mopti u bɛ taali olu déjà o kɔfɛ u nana ka sira wɛrɛ bɔ Niamey bi an bɛ ka taa Abidjan ne kɔni bɛ dugawu de kɛ compagnie ye u bɛ se ka yiriwa cogo min ka taa ɲɛfɛ parce que n'i y'a lajɛ an ka sous région na a taama ka gɛlɛn. Heure kelen ani sanga 15 kɔfɛ Sky Mali pankuru a ye dugukolo lasɔrɔ aéroport Félix Houphouët-Boigny o kɔnɔna la taamadenw kɛrɛnkɛrɛnya ma Sky Mali ma ɲɛmɔgɔw olu bisimilala nisɔndiya ani karama kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni baara min don o kɛnɛ sigili ye sen kan mun bɛ Bamako Abidjan Bamako o taama ko fɔ. Sky Mali na kun ye fɛnba ye a bɛna Mali Bamako ni Abidjan na surunya parce que mɔgɔ caman bɛ occasion sɔrɔ ka na u ka ciw ɲɛnabɔ ka segin joona Mali la a bɛna kɛ sababu ye fana mɔgɔ caman bɛ bɔ yan ka t'u ka denbaya lajɛ Mali la komi u bɛ bɔ Mali la ka na ka denbaya lajɛ yan cogo min na donc o bɛ kɛ sababu ye hali jago sira min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a yiriwa parce que fɛn dɔw bɛ yen
u man girin u bɛ se ka na ka taa dɔrɔn avion na ka taa n'a ye. Sky Mali ka ni sirakura Bamako Abidjan Bamako a taamaw bɛ boloda dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3 araba juma ani kari sɔngɔ nɔgɔ la taamadenw o bɛ se ka taama diya bɔ cogoya minɛ. Awa ni sirakura in b'a jira k'a fɔ ko Sky Mali ɲɛmayaso o kɛlen don ka wulikajɔ sabati farafina faabaw olu bɛ se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na cogo min ni ka siraw olu surunya ka sabu kɛ sanfɛ taama ye. An ka laɲini ye de malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se ka lafiya s'u ma cogo min na taama sira fɛ donc pankuruko fanfɛla la ka nɔgɔya d'u bolo kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ se ka taa hɛrɛ la cogo min na ka segin hɛrɛ la o de y'an ka laɲini ye o de y'a to an bɔra ka bɔ Mali kɔ kan ka na fo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na basa malien ka ca Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na i n'a fɔ Ivoirien fɛnɛ ka ca Mali jamana kɔnɔna cogo min na ka taa ni ka seginw nɔgɔya jagokɛlaw b'o la baarakɛlaw b'o la sira wɛrɛ caman b'o la quoi donc o de y'an se yan bi laɲini fanba ye min ye mɔgɔ an bɛ malien bɛɛ de wele diaspora bɛɛ an b'a bɛɛ de wele u kana an dɛmɛ Maliko la parce que n'i ko Mali a tɛ taa malidenw yɛrɛ kɔ u k'an dɛmɛ nin baara in na u kana billet ta billet bɛ sɔrɔ Abidjan yan cogo min na a bɛ sɔrɔ Mali la a bɛ sɔrɔ aéroport la a bɛ sɔrɔ Bamako a bɛ sɔrɔ Gao a bɛ sɔrɔ Kayi a bɛ sɔrɔ Tombouctou an bɛ munumunu yɔrɔ o yɔrɔ an ka billet bɛ sɔrɔ o la agences fɛnɛ na a bɛ lasɔrɔ yen kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ a kuncɛra ni dumuni mifɛn ani yiriden sifa caman ye mun bɛ balimaya ani sigiɲɔgɔnya sinsinni ɲuman ko fɔ Mali ani Côte d'Ivoire jamana cɛ. O kɔfɛ san segili o baaraw fana bolodala baara ɲɛdɔn ani hakilisigi kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 15 sanga 45 waati pankuru a ye kɛnɛ lasɔrɔ Bamako yan nɔ. Nini fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Maroko jamana kɔnɔ a bɛ wagati bɔ fɛn min ye sifinnakaw ka bɛn n'u ka nisɔngoya taamaw bolodalen jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn alamusa octobre kalo san 2025 Maroko sifinnakaw u bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nisɔngoyaw yira o siratigɛ fɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye u tun ma kala dɔw ɲina ka bɛn ni nin waleya ninnu ye nka nin kuma in na gouvernement maaw ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko labɛnnen bɛ ka sifinnaka ninnu lamɛn laɲini mun b'u fɛ yasa u ye se ka sigi ka kuma o kan cogo min na ministre ɲɛma Aziz Aganouch a ye a ka nisɔngoya yira ka sanga ni maa nanama kɔ sumalen minnu bɔnɛna u ni na ni nisɔngoya taamaw senfɛ ka sɔrɔ ka finitigilakaw n'o ye golomasiri tabaw ye ka waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin ma ka bɛnnu u ka baara kɛko ɲuman ye yasa nin gɛlɛya in a bɛɛ lajɛlen se ka kɛ faso lakanali hukumu kɔnɔna na laseli in kɛra fɛ ka bɛnni u ka ministru ka ladala lajɛrɛba ye hali n'a sɔrɔ a dama don waleya minnu bilalen bɛ sen kan ni a bɛna tali kɛ sigi ka fɔ ani kumaɲɔgɔnya la jamana ani ni makofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna don bɛn o sɔrɔli hukumu kɔnɔ an b'a jira u la k'a fɔ nin nisɔngoya taama in senfɛ golomasiri tabaw ka bɛn arabadon ma u ye mugu ci sifinnaka maa 3 la minnu bɔnɛna u ni na Maroko minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Maroko koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a jira k'a fɔ ko maa 3 minnu bɔnɛnen filɛ u ni na u tun wulila ka ɲɛsin golomasiri tabaw dakayɔrɔ n'o ye gendarmelakaw ye min senfɛ u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na o yɔrɔ kofɔlen na kunnafoni sɛbɛntiyara seere kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɛ k'a yira la k'a fɔ ko maa 354 an bɛ kuma minɛ ko bi lakana tigilamaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ joginnen bɛ mobili 100 kunkan fɛn olu kɔni bɛɛ lajɛlen tora sisi la ka bɛnni ni muɲukumanya kɛ kɛwalew ye ka fara fɛn min ye butigibaw ale ni waribon u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ burujara ni nisɔngoya taama in senfɛ Maroko jamana kɔnɔ. Sudankaw fini non Sudan golomasiri tabaw ye kunnafoni lase ka jira k'a fɔ k'u ye jatigɛwale kɛba maa caman ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na Darfur marabolo kɔnɔ kunnafoni lasera dantigɛli dɔ senfɛ u ka golomasiri tabaw ka ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu ka sanga ni golomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ ye n'u ni nin maa kofɔliw karila ɲɔgɔn na n'u bɛɛ lajɛlen ni tora a la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko golomasiri tabaw u kɔni sera ka dankari kɛ ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na minnu tun wulilen bɛ ka na dɛmɛ don u ma
Rusi jamana lakanaba minnu bɛ nin wɔrɔ kofɔlen in na olu y'a jira k'a fɔ ko mercenaires ka bɔ Colombie ani Ukraine ko o maa caman de tun bɛ nin kɛlɛcɛ ninnu na n'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna u ni na. Dantigɛli min kɛra ɲɛmɔgɔyaso fɛ o y'a lase k'a fɔ ko kɛlɛcɛ ninnu k'a caman bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan u tun kɛlen bɛ ka bisimila minɛ jamana nimayɔrɔ caman na yaasa u ye se ka dankari kɛ golomasiri taabaw la. A ye n'a fɔ golomasiri taabaw olu sɔmi janyana ni nin maa kofɔlenw ye ka sanga n'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka wulikajɔw ye min senfɛ u sera ka dankari kɛ a maa bɛɛ lajɛlen na min bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko an bɛ kuma minɛ ko bi Darfur kɔnɔna a sɛbɛkɔrɔ kalayalen bɛ baw kɛlɛcɛw ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na dɛmɛ don u dɔnɲɔgɔnw ma nin wɔrɔ kofɔlen na ko de ɲɔ ɲalen bɛ bi Darfur marabolo kɔnɔna na Sudan jamana kɔnɔ. Alamusa don Octobre kalo tile 2 san 2025 Centrafrique jamana a fanga ni jɛkulu min bɛ no MCU u ye lajɛrɛba kɛ min senfɛ Buganda marabolo kɔnɔna na Bangi Faba kɔnɔ yaasa u ye se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma Théodora ma ka bɛni jamana foroba kalataw ye. Faustin Archange Théodora n'ale kɛra maa fɔlɔ ye k'a ka cɛbɔ o sɛbɛn bila jamana kalata ɲɛmɔgɔyaso labɛnni wɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko ale ye cɛbɔ ye. Tile 2 kɔfɛ u kɛlen ka wele bila kalata labɛnni kɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔyaso ma ka fara fɛn min ye wasaden kalataw n'olu bɛɛ lajɛlen bolodalen bɛ Desanburu kalo 28 san 2025 ni dɛmɛ min tale filɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma Faustin Archange Théodora ma a yirala k'a fɔ ko nin n'a ka sebaya tɔ bɛɛ lajɛlen teliya ka bɛn ni kalata bolodalen Desanburu kalo tile 28 san 2025 Bimbo n'ale ye Centrafrique Faba Bangi ma ye a nisɔndiyalen a ye a yira k'a fɔ ale kɔni na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa k'a ka dɛmɛ k'a lase jamana ɲɛma Faustin Théodora ma kalata in hukumu kɔnɔna na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Faustin Archange Théodora ni a bɛna manda sabanan bolo mana bɔlen bɔ o nɔfɛ fanga senamatɔn maaw olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka gwara da ɲɛ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko kalata in ko si tɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na olu dalen t'a la k'a fɔ jaabi minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ko a na kɛ jaabi sababaw ye bawo kalata in a labɛnni kɛ tugu a bɛ a ɲugun don maa la. Russie ale ni Ukraine na u ye falen kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn alamusa Octobre kalo san 2025 min bɛ tali kɛ u ka kɛlɛdenw minnu minalen bɛ Russie jamana fɛ Ukraine jamana tɔgɔ la ani Ukraine jamana kɛlen bɛ ka Russie jamana den minnu fara minɛ ninnu falenna ka bɛn ni jamana ɲɛma ale ka yamaru ye k'a ladɔnniya k'a fɔ ko Zelensky a y'a yira a ka laseliw la ko jamana kɛlen bɛ ka kabini san 2022 wagatiw kɛlen bɛ k'i tɛgɛ da golomasiri taabaw o kɛlɛden caman kan k'a yira ko labɛnw bɛɛ kɛlen bɛ yaasa kɛlɛkɛminɛw caman minnu sɔrɔla Ukraine jamana fɛ dɛmɛ nasiraw fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka matarafa k'u lakɔlɔsi cogo la a bɛ se ka kɛ ka jamana kumabɔ cogo min na o ye waleya ye min bɛ kɛ baradaba ye yaasa ka maa ba yirika caman kɔ olu la segin so Ukraine jamana kɔnɔ minnu bɛ jɔnya juru la Russie jamana kɔnɔ a y'i dama sonya k'a fɔ ko bi u bɛ ka baara kɛ su ani tile yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛw an'u ka jo sariyaw olu ka dafa ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye. Russie jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ani golomasiriw ka taabaw ka kow jalatigɛli ma a y'a yira k'a fɔ ko ni falenni min kɛlen filɛ Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ a bi don sigikafɔ ani kumaɲɔgɔnya minnu bolodalen bɛ Russie la ani Ukraine jamana tɛ juillet kalo tile 23 san 2025 Istanbul Faba kɔnɔ Moscou n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ka golomasiri taaba maa 185 olu tun bɛ Ukraine jamana bolo bi olu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u ka kanabila sɔrɔ ka bɛn ni bɛnkan sɛbɛnw ni nin kumaɲɔgɔnyaw lawaleyali ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Russie jamana a kɛlen bɛ ka nin hakilina in ta k'a don ba la a bɛ kɛ sababu ye yaasa bɛnɲɔgɔnya o ye se ka sabati cogo min na ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye. Nine fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo k'u kura aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.